alsa o kuma kelen de konna na kena kelen yara fana kana na mi faso de wonye bela jele mise ki tega di nyama ma tugo mina keren ya la mi shifina kawye jango mi jamana ya biseka ya restaurant tugo mina ka sinsin akulola kena kana na Ismail Sise fana kumbe no donc baru to la halera fana kuna fana munu franyanka ulu flene anga jamana shifina kaw bora fan bela jerele na kana wele lamine ka fara anda fe jamana kan ina fo Burkina Faso ani Lagine nyinama ke fana anga maliden munun sigilen bɛ kɔ kan olu ka cɛbɔw kɔ nin bɛ nan bɛ ni ŋaniya kelen ani hakilina kelen ye o tɛ dɔwɛrɛ ye ka furancɛ fanga kokɔrɔma don a ka baaraw la an ye bi wele bila k'a yira ka fɔ a ye ko a ye mun fɔ an t'a kɔ an b'a ɲɛ de an ka fɛn bɛɛ to kɛrɛfɛ ka o gɛlɛya ninnu k'o surmonter ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka dɛmɛ yɛrɛ don transition ma parce que an bɛ transition min na bi ni an ye fɛn o fɛn mun kɛ a bɛ mɛn kosɛbɛ wa a bɛ kɛ taabolo ye a bɛ kɛ siya ye a na kɛ jamu ye ko bi denmisɛn de ye sini maakɔrɔ ye wa ni u sen yera ko ko la min bɛ jamana ka jɔli kofɔ o hakilinaw kan ka dɛmɛ y'a mɛn diɲɛ bɛ jɔ bɛɛ ne kan denmisɛnniya ye bana b'a fɔ cogo min na mais les jeunes an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ sifinnakaw n'an ye ɲɔgɔn tigɛ minɛ an bɛ se ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ tant que n'an ma ɲɔgɔn tigɛ minɛ foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ an bɛ se ka mun laɲini ɲɔgɔn tigɛ minɛ kɔfɛ ni jeunes minnu bɛ qui ont de la valeur sɛbɛ jeunes minnu ye an ka wuli an ka jamana in dɛmɛ o ye baaraw kuncɛ ni wale ɲuman dɔn sɛbɛn ye min dira sifinnakaw ma minnu y'u jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ jeunesse ka ɲɛta la